Jamana an bɛ aw fo ka koɲuman dɔw ka don o don timinadiya kosɔn a lajɛ Lidi Media sanfɛ walasa ka kunnafoni an ko aw ma ko aw dan se dɔgɔkun kibaruw kɛnɛ kan. Bi kibaruw kumabɔ la i b'a ye k'a fɔ politikimɔgɔw ye wulikajɔ dɔw kɛ dɔgɔkun laban in kɔnɔna na. Jama bɔra kosɛbɛ ka t'u ka weleli jaabi palais de la culture la. O kɛra sababu ye k'a to politikimɔgɔw ka jira k'a fɔ k'u nimisi wasalen don kosɛbɛ. An bɛna kuma di dɔw ma ka jira k'a fɔ lafasatɔnw ka don fana min ye 1er mai o fana baaraw fana sabatira dɔgɔkun kɔnɔ. An bɛna laseli dɔw fana sɔrɔ o baara tɛmɛcogow kan. Jamanaw k'aw fo kokura ko aw dan se dɔgɔkun kibaruw kɛnɛ kan. Dɔgɔkun laban in na i b'a ye k'a fɔ ko politikimɔgɔw ka wele jaabira kosɛbɛ sigidalamɔgɔw fɛ. U y'a jira k'a fɔ k'u b'a fɛ jamana den bɛɛ lajɛlen ka sigi hakilila fɔ kanabila kɔnɔ démocratie fana ka sinsin k'u ma jɛ ni politikitɔnw cili ye. U kɛra k'a ɲini fana k'a fɔ ko kalataw ka kɛ an ni nin san laban ni ɲɔgɔn cɛ. I b'a ye k'a fɔ ko jama bɔra ka taa politikimɔgɔw ka wele jaabi kosɛbɛ. Amadu Koyita min ye ko labɛnbaga dɔ ye parti PS Yerenkura ɲɛmɔgɔ don ale y'a jira k'a fɔ ko a nimisi wasara kosɛbɛ. Samedi 3 mai 2025 parti politique kɛmɛ ni kɔw de farala ɲɔgɔn kan ka wele bila maliyɛnw bɛɛ ma denmisɛn mɔgɔkɔrɔba k'an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ palais la culture la. Meeting belebeleba meeting min an bɛ taa kuma Mali ɲɛtaa kan, an bɛ taa kuma Mali démocratie lapasali kan, an bɛ taa kuma parti politique jɔyɔrɔ jamana kɔnɔ, an bɛ taa kuma fana transition min n'an b'a kɔnɔ a kuncɛliko ɲuman an tun bɛ kuma o fana kan. Palais an tun y'a sara an nana k'an bɛna don kuma na o y'an bala donni na an m'a bila dagirida la parce que anw ye jɔlikɛlaw de an tɛ tiɲɛlikɛlaw ye. Mais min y'an nimisi wara sa denmisɛnninw bɔra kosɛbɛ, jeunes bɔra kosɛbɛ, musow bɔra, cɛkɔrɔbaw bɔra, républicain démocrate u nana ko démocratie de, u nana ko république, u nana ko état de droit, u nana ko transition ka calendrier d'an ma an bɛ se ka rituel d'ordre constitutionnel amorcer cogo min na 2025 kɔnɔ an kuma ta kɛlɛ la an tɛ kɛlɛ kɛ n'an bɛ kɛlɛ min kɛ dɔrɔn o ye ka na ni basi y'an ka jamana kɔnɔ, o ye ka na ni bɛn y'an ka jamana kɔnɔ, o ye ka na ni yiriwa y'an ka jamana kɔnɔ. Donc vraiment an nimisi wasara parce que an ye malidenw wele u bɔra k'an ka wele kan jaabi. An b'a ɲini ala fɛ fana minnu bɛ jamana ɲɛmɔgɔ la ka ala ka hakili ɲuman d'u ma pour que an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan faso ni an bɛɛ de ta ye an ka fara ɲɔgɔn kan minɛ ni basi y'an ka jamana kɔnɔ cogo min na an ka fara ɲɔgɔn kan an ye engagement minnu ta vis-à-vis de notre peuple et de l'opinion internationale k'an constitution kura votelen kɔ k'a fɔ ko la souveraineté n'appartient qu'au peuple o souveraineté bɛ se ka exercer cogo min na peuple fɛ o dun tɛ se ka kɛ ni élection transparente ani crédible organisée o fana y'an ka kɛlɛ le retour à l'ordre constitutionnel pour que basigi bɛ n'an ka jamana kɔnɔ pour que yiriwa bɛ n'an ka jamana kɔnɔ sɛgɛn bɛ jamanadenw kan sɛgɛn bɛ se ka wuli ka bɔ yen cogo min na. Donc vraiment an bɛ bɛɛ fo an ye min ye kunu a bɛ somɔgɔw sama bɔ an nimisi wasara ni y'a yira ko maliyɛnw attachelen don démocratie la ko maliyɛnw attachelen don liberté d'expression la ko maliyɛnw attachelen don état de droit la ko maliyɛnw attachelen fana don bɛn n'an ka jamana kɔnɔ n'ala sɔnna a ma parti politique ɲɔgɔn bɛna ɲɔgɔn ye tile filanin na donc an bɛna min bolo da an b'o kibaru d'aw ma. Ni fara ɲɔgɔn kan min kɛra i b'a ye k'a fɔ ko fanga senkɔrɔmadonba dɔw fana taara u fereke jamakulu tɔw la yen nɔ. A kun bɛ ɲini ka kɛ mankan ye f'u ka sigikafɔba min n'u kun y'a bolo da palais de la culture ɲɔgɔn kunbɛ soba kɔnɔ o ma se ka sabati. Bi ne ye teli min ye ɲɛmɔgɔw sifinnaw ka bolo kan olu ka kuluba min wele ko réseau des jeunes leaders des partis politiques ɲɛmɔgɔba y'ale ye ala jira k'a fɔ ko o kɔni kɛra fiɲɛba ye baara ninnu na. An y'a ye k'a fɔ ko an ɲɔgɔnna sifinnaka dɔw bɛ yen minnu instrumentalisera minnu préparé la part des mains obscures ni maa b'u kɔfɛ an kɔni t'a dɔn maa minnu don maa b'u kɔfɛ minnu kɛlen don ka instrumentaliser ka na k'u bɛna anw bila ɲɔgɔn na k'a fɔ k'u bɛ a meeting tenue ni bali o kɛra balila ko ba ye an bolo mais an y'a ye Mali bɛɛ y'a ye diɲɛ maa bɛɛ y'a ye k'a fɔ ko bi fanga bɛ politique mɔgɔ la a ye mɔgɔ diya o a ma mɔgɔ diya o fanga bɛ politique mɔgɔ la bɛɛ ye mobilisation ye an kun ka ca n'u ye fo siɲɛ 5 mais mun foyi kun t'an bali k'a fɔ an tɛ se ka a ko forcer k'a fɔ an t'a kɛ mais on a voulu rester légaliste on a voulu respecter les textes et les consignes données donc vraiment min kɔni ka gɛlɛn kosɛbɛ ne yɛrɛ ma bi o ye jeunes ka bɔ ninnu kɔnɔ kosɛbɛ an ka bɔ nin kɔnɔ an ka to an ka lajɛ an bɛɛ de ka hakilina ye jamana in bɛ se ka jɔ cogo min na an bɛɛ de hakilina ye jamana in bɛ se ka taa ɲɛfɛ cogo min na donc jamana fana tɛ se ka jɔ cogo si la ni mɔgɔ ni hakililaw tɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ mais hakililaw fɔli ɲɔgɔn kɔ o t'a yira ko an tɛ jamana in fɛ o donc vraiment il est important aujourd'hui mɔgɔw ka o yɔrɔnin faamu. Ni wulikajɔ min kɛra ta ɲɔgɔnna kuma deli ka kɛ fɔlɔ ka dunatɛmɛ fanga daminɛna Mali kɔnɔ. Baba da kɔnɔ ye hakili jagabɔla ye ɲɛfɔ cogo min bɛ se ka sɔrɔ o ko la ale dɔw ɲɛfɔ an ye o ko kan an k'olu lamɛn.
dɔgɔkun tɛmɛnen bɛ taa kuncɛ yɔrɔ min na a kɛra mankan caman kɔnɔ mankan min kɛra ka da kan mɔgɔ dɔw wulila k'a fɔ ko dɔw bɛ sen na i n'a fɔ laɲini dɔ bɛ yen k'a fɔ ko politiki tɔnw ka ci olu ma jɛ n'a ye ka fara o kan n'i y'a jateminɛ mɔgɔ minnu bɔra k'u ŋaniya yira k'u ka dusumakasi yira u y'a yira fana k'a fɔ ko politiki tɔn cili dɔrɔn ko tɛ ko minnu bɛ ka taa jamana ɲɛmɔgɔw fɛ a bɛ ka taa sira fɛ min bɛ dankari mɔgɔw ka hakɛ ɲini na kelen kelen sigi la walima bakuruba sigi la walima jama sigi la o hukumu kɔnɔ jamana tun bɛ mara dɔ kɔnɔ kabiri san 1992 ni a bɛ fɔ ma démocratie walima bɛɛjɛ fanga k'a fɔ ko dɔw bɛ ka kɛ minnu bɛna dankari o bɛɛjɛ fanga in na olu ŋaniya ye de bɛɛjɛ fanga in de ka to jamana mara kɔnɔ mɔgɔw ka se k'u ka hakɛ ɲini u sago la u y'a ɲini u kelen kelen na u y'a ɲini kulu la olu bɛɛ ka se ka tɔbɔtɔ olu bɛɛ ka se ka sabati tiɲɛ na ko kura don kabiri camancɛ fanga in daminɛna barisa n'i y'a jateminɛ kabiri camancɛ fanga in daminɛna a tagabolo kun ye de jamana marabagaw ni jamana kɔnɔden fanba kun ka hakilina ye kelen ye u kun ka hakilina ye kelen jamana kɔnɔdenw ka ta politiki mɔgɔ la ka taga bila civil la hali n'i ye politiki mɔgɔw jateminɛ i b'a ye k'a fɔ wale caman kun taara jamana marabagaw fɛ politiki mɔgɔw ma bɔ k'a yira ko a ma bɛn u ma hali n'i ye a ta ko a ma mɛn kosɛbɛ a bɛ kalo damadamani bɔ politiki fɛrɛtɔn minnu kun bɛ yen a yirala k'a fɔ k'u ka baara ɲɔngiri la u ka baara ɲɔngirilen kɛlen politiki tɔnw ma bɔ k'a fɔ ko u ma jɛn n'a ye mun kɛla dɔgɔkun tɛmɛnen na o ɲɔgɔn ma deli ka kɛ donc i b'a ye k'a fɔ ko nin ko minnu kɛla a kan ka jamana marabagaw lasɔmi ko damadamani na a ko fɔlɔ ye jumɛn ye k'a fɔ ko kumaɲɔgɔnya man ka jɔ olu ni politiki tɔnw ni ɲɔgɔn cɛ barisa n'i y'a jateminɛ a bɛ sanga damadamani bɔ kumaɲɔgɔnya min kun bɛ yen politiki tɔnw ni gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ a kun tɛ ka sabati kosɛbɛ hali n'i y'a ta gafe falen min kɛra minisiri ɲɛman bɛ yen ni o ka kɛrɛfɛ minisiri min bɛ yen ni o ɲɛsilen don politiki sira bayɛlɛma baaraw la o ni politiki mɔgɔw ka gafe falen na i b'a ye k'a fɔ o bɛɛ de kɔfɛ sigikafɔ min fɔra ni jamana ɲɛmɔgɔw ko k'u y'o waleya o nana kɛ nka olu o bɛ ka taga wale mun na politiki mɔgɔw fɛ o t'olu fɛla ye donc kumaɲɔgɔnya in man ka tigɛ u ni ɲɔgɔn cɛ barisa ni kumaɲɔgɔnya in tigɛli de bɛ na ni nin bisibasa ninnu ye mun bɛ se ka taga wolo bisibasa ninnu na mɔgɔ t'o dɔn o tɛmɛnen kɔfɛ fana k'a yira k'a fɔ ko camancɛ fanga in mɔgɔw b'u ka laɲini caman sonsoro ka d'a kan u b'a fɔ sanga de don wagati de don a bɛna tɛmɛ ni mara nana cogo mun na an bɛ segin normalité la n bɛ se k'a fɔ ten hakɛ ɲini minnu b'an bolo dusumakasa minnu b'an la an bɛ se k'a ta ka da o bolo ma nka ni camancɛ fanga in carila ka tɛmɛ wagati kan mɔgɔw tɛna sigili kɛ tugun k'a fɔ an bɛ nin sanganin dɔrɔn de don an b'an jɔ dɔɔni i b'a ye k'a fɔ mɔgɔ caman bɛna wuli k'u ka hakɛw ɲini mɔgɔ caman bɛna wuli k'u ka dusumakasaw ɲini donc olu ye hakilinajugu ye jamana marabagaw jamana kɔnɔdenw bɛɛ kɛ k'i hakili to min na jamana yɛrɛ tagabolo kan nin wagati. Nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fana baarakɛlaw tɔgɔla don min ye o fana ɲɛnamayara an ka jamana kɔnɔ yan nɔ lafasatɔnw ye ɲɔgɔn dalajɛw kɛ ka barolasigikɛnɛw sigi CSM la n'o ye Confédération syndicale des travailleurs du Mali ye olu ye barolasigi dɔ kɛ a senfɛ o y'a jira k'a fɔ ko u tɛ jɛn n'a ye fiyewu lafasatɔnw ka cɛmancɛya ka don lafasatɔw ni ɲɔgɔn cɛ an ka jamana kɔnɔ f'a bɛɛ de kan ka minɛ cogo kelen na Amadu Namiɲɔ Gindo ye CSM ɲɛmɔgɔba ye an ka laseli dɔ lajɛ nin jaw la. Bon, on y est conférence ici. Sérieusement, en tout cas prévu, hein, parce que en Djekulu nani de Tundo, mi plateforme signée, Nina, Confédération malienne du travail, Confédération démocratique des travailleurs du Mali, Union syndicale des travailleurs du Mali, et Confédération syndicale des travailleurs du Mali. En centrale syndicale nani de Tundi, bolo di Nyoma, pour que Anganga Barok beke Nyom fait. Alaya ke premier ministre, en y lettre qui que ta gouverneur fait, qu'a faille ko amba fait à ka autorisation d'amba, amba fait ka tamake défilé, amdalay aéroport Corona. Mais gouverneur koni aman jabi amafo abadi amafo atadi fo premier ministre mais ambora bin kalama
c'est que a y'a fɔ an tɔɲɔgɔn dɔw ye ko ni an ma ISM c'est-à-dire que Union syndicale des travailleurs du Mali n'an ma olu bɔ an ka tɔn na olu tɛ yɔrɔ d'an ma an kana fɔ an b'a fɛ k'an ka fɛti kɛ tɔn 4 e min ye gouverneur ye hali ni yɔrɔ ni hukumu bɛ e de kan k'a fɔ an ka tɔɲɔgɔn dɔ n'an ma bɔ an kɛrɛfɛ n'an ma bɔ an ka tɔn na i tɛ yɔrɔ d'a ma n ko bon an yafara i ka yɔrɔ ma an tɛ maa si bɔ an ka tɔn na o de la comme an y'a ye u t'a fɛ k'a di ni ISM mɔgɔw bɛ an na an fana ye an ka conférence kɛ an ka cour kɔnɔ yan nɔ yan kɔni hakili la pour le moment an de t'a dɔn donc o de y'a kɛ an ye conférence de presse kɛ yan nɔ nin de ye an ka premier fête ye a tɔw u taara u ka défilé kɛ an fana y'an ka conférence kɛ salam lafiya baarakɛlaw ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ parce que jamana o jamana n'a ka fanga de bɛ na ni baarakɛlaw ma u tɛgɛ minɛ min fɔra an ma o don na n'aw ma karisa bila aw tɛ yɔrɔ sɔrɔ o kuma bɛ se ka se mɔgɔ wɛrɛ fana ma an hakili la o tɛ ɲɛmɔgɔw ka baara ye parce que degun caman bɛ Mali kɔnɔ yan nɔ min tɛ ka taa mɛsikɛ dɔn baarakɛlaw kunna jamana ni an b'a fɛ a ba ka sigi de o de kama an ye pacte de stabilité nin signé militaires ka se k'u ka baara kɛ an fana baarakɛlaw an ka se k'an ka baara kɛ mais ni dɔw y'u ta bila k'a fɔ u bɛna an dɔ an ka tɔn na ka an fara ka bɔ ɲɔgɔn na o tɛ baara ɲɛnama ye a tigiw min bɛ baara kɛ fana u ma baara kɛ Mali tɔgɔ la peut-être que fɛn wɛrɛ de b'u hakili la ka Mali ɲagami o de kama u y'o kɛ o ye tɔɲɔli de ye an tɛna dɔn o sira la parce que Mali bɛ taa yɔrɔ min na a ka di an ye peut-être ka tɛmɛ olu kan o de kama an y'a fɔ an b'an ka conférence kɛ yan nɔ an da tɛ dɔn nin kumaw na voilà. kɔfɛ lafasatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan kulu fila wɛrɛ n'o ye CDTM ni CMT olu farala ɲɔgɔn kan ka taama dɔ kɛ n'o ye défilé baaraw bolodara ACI 2000 la o ko hukumu kɔnɔna na madame Simpara assistant Keita ale y'a jira k'a fɔ ko baarakɛlaw ka wulikajɔ dɔw minnu ye pacte de stabilité sociale ye k'o tala ka don ba la jamana ɲɛmɔgɔw fɛ o k'u ka fɛɛrɛ kɛ walasa min b'a to u bɛ se ka don ba la cogo min na. Ministre fɛn fɛn min na komi an ka discipline y'a fɔ cogo min k'aw ka sunɔgɔw bila ka na a diyara n ye a bɛnna ma ala k'an n'o sara an y'a kɛ fasoko de kama anw fɛnɛ bɛ fasoko de la an kuma dɔw yɛrɛ fɔ an ko baarakɛlaw ka hakɛ bɛɛ ka bila i ka dura kɔnɔ min ka kan ni min ye o ka k'o ye o kɔfɛ an ko État k'a lajɛ u ka tile syndicat ni ɲɔgɔn cɛ n'o tɛ kɛlɛ tɛ syndicat ni ɲɔgɔn cɛ n'o tɛ an kun tɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛ plateforme ye plateforme hakilina mun nana mun kama k'an bɛɛ ka kɛ kelen ye kun t'a la an ka fara il se peut que centrale de b'a fɔ n bɛ taa nin kɛ n bɛ taa nin kɛ tɔw bɛna sigi ka kuma fɛ ka hakili ɲuman d'a ma a bɛ taa n'o ye jamana bɛ lafiya depuis 2013 ni jamana in ma lafiya dɛ donc anw se ka ko wɛrɛ ɲini k'an minnu kɛ jamana in kɔnɔ fɛn fɛn bɛna ni degun ye jamana kɔnɔ ala kana an ka plateforme sigi o la a bɛ min ɲini a k'an dɛmɛ an ka baara la autorités k'u sen bɔ syndicat ni ɲɔgɔn cɛ ni an yɛrɛ dama bɛnna min na ka s'u ma n'a ye donc u k'a jateminɛ o la an bɛ se ka baara kɛ cogo min na ala sago aw bonya b'a la nin kɔfɛ n bɛna a ye si min fɔ o la o de ye k'a fɔ an nana fara jamana dɔw nana fara an kan ne b'o fɔ parce que Mali de y'a daminɛ o ye kunnadiya dɔ ye ɔ n'a ma ɲɛ i n'a jama farala ɲɔgɔn kan fo bɛɛ k'i ta de kɛ i bɛ se min na bɛɛ k'i se kɛ an k'an jija Mali kana to ko AES ko la
AES dabɔra min kama a ka k'o ye mais syndicat ko hukumu kɔnɔ Mali autorité a y'aw jija aw ka syndicat place la AES kɔnɔ a bɛ se ka na ni kunkɔrɔtaba ye an ma voilà n tun bɛ nin de yɔrɔ fɔ o kɔfɛ ka organisateur fo an sera ka nin baara in bɛɛ kɛ ala ni organisateur a ka ca kalo 2 ye u b'u sen kan su ani tile vraiment an bɛ fɛ tɛgɛrɛ ba yɛrɛ de ka fɔ organisateur o de tun b'a fɛ ka fɔ aw ye ala sago aw bonya bɛ kuma na merci. Jamana ɲɛmɔgɔw kun bɛ nin défilé in fɛnɛ kan o senfɛ minisiri min kumana jamana ɲɛmɔgɔw tɔgɔ la o ye baara ni baaradege minisiri ye n'o ye Musa Sek ye ale ye a jira k'a fɔ jamana bɛ seko bɛɛ lajɛlen la walasa ka se ka baarakɛlaw ka laɲiniw sabati cogo min na. K'a fɔ bi an mana fɛti la an nana son excellence le président de la transition chef de l'État Assimi Goïta tɔgɔ la gouvernement bɛɛ tɔgɔ la ka na aw ko ɲuman dɔn aw minnu su ni tile aw bɛ jamana jɔli la aw baarakɛlaw a musoman n'a cɛman aw ni ce aw ni baraji. N y'a fɔ n ka discours kɔnɔna la caman kɛra aw ni gouvernement cɛ k'aw fo o la parce que ni aw y'a ye jamana ye basigi dɔɔni sɔrɔ aw jɔyɔrɔba la aw baarakɛla jamanakuntigi tɔgɔ la gouvernement bɛɛ tɔgɔ la k'a fɔ n ye fana halisa jamana in y'a d'état ye an jigi b'aw kan an ka bolo di ɲɔgɔn ma min tora min ma kɛ a bɛɛ bɛ se ka ɲɛnabɔ bɛɛ kɔnɔna la kuma ɲɔgɔnya kɔnɔna la parce que Mali in tɛ jɔ malidenw kɔ a tɛ se ka jɔ syndicalistes ani syndicats kɔ aw ni ce aw ni baraji ala ka nin n'a ɲɔgɔn caman caman yira kɛnɛ na ala ka kɛ sababu wɛrɛ n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan o k'a sɔrɔ caman kɛra min tora aw ka délégation la aw ni ce aw ni baraji. Mali bɛ cogo min na sisan mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko lafasatɔnya baara b'a la ka kɛ kanabila kɔnɔ wa ko gɛlɛya t'a la ka lafasatɔn baarakɛlaw sɔrɔ ka lafasatɔnya baara kɔnɔ baarakɛlaw ka hakɛw lafasali hukumu kɔnɔ wa ni ɲininkali ninnu an y'a tɛnkun Usumani Alimu bila ale ye lakɔli karamɔgɔw ka lafasatɔnw ka ɲɛnɛbɔ n'o ye synergie ye kuma lasela ye an ka kuma kɔnɔna na ni n'i ye sariya sunniw lajɛ surtout n'i ye convention internationale yɛrɛ lajɛ article 3nan o b'a fɔ ko faamaw jamana ɲɛmɔgɔw man ka u da don syndicat ka baara kɛcogo la da dɔ min bɛ kɛ sababu ye ka a bali u bɛ baara da dɔ min bɛ kɛ sababu ye ka u ka baara kɛcogo ka dankari a la n'i y'o lajɛ an bɛ se k'a fɔ o kun fɛ Mali kɔni pour le moment surtout syndicat de l'éducation fan fɛ an ma gɛlɛyaba ye a kɔnɔ jusqu'à présent. Maintenant a bɛ se kɛ wagati dɔw la sinon constat kɛra n'i ye syndicat dɔw lajɛ yɔrɔ dɔw bɛ kɛ i bɛ taa sɔrɔ jamana o service ɲɛmɔgɔ dɔ bɛ pression kɛ syndicaliste dɔw kan ale ko dun o man ka kɛ sariya b'o kɔn surtout convention 87 o b'a kɔn k'a fɔ ko ka pression kɛ syndicaliste dɔw kan ou bien ka faveur kɛ syndicaliste dɔw kan ka dɔw to yen ka dɔw ka fisa ni dɔw ye an b'o constat kɛ yɔrɔ damadɔ la mais o tɛ a bali k'a fɔ globalement n'i y'a ta jamana ma gɛlɛya don syndicat ka baara kɛcogo la donc a ka kan an ko foli kɛ ani ka laɲini kɛ o ka se ka kɛ continue parce que syndicat ye baarakɛlaw ka kumada de o le bɛ kɛ sababu ye ka baarakɛlaw ka gɛlɛya k'a lase faama ma walasa ɲɛ ka sɔrɔ a la. jamana de bɛ dan sigi dɔgɔkun kibaruw la kumaso kɔnɔ André Traoré baara min jɛ ka baara ye Kule Kulubali ani Emmanuel Jara aw ni ce aw kana ɲinɛ ka abonné an ka page la ani k'an ka jaw like ani ce Ala ka dɔgɔkun wɛrɛ yira an na.